Foleni tanube anbolo kanyeshi Horaya TV lajeli kebaga belajilema malikono ani mali koka au bisimila au ka bamanaka kunafuni kenaka ka ben bitenema février kalo kli folo samba fla muwa ani kele amina munu kono kuma wala au ye bakuruba fola Jamiatu ikmatini karamogoba ila Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ninga fara revolution ikmatini tondon ka ukun keleme ka ziara belebele bin laben min be bamwone ani ba Seydou Coulibaly kerengere ninga fara alislamé fure belajelen ka o koni zeraw baraw kun ceda ka ben kunun kalima janvier kalo kile bisaba ani kelen samba fla muwa ani kelen o jaw chama be ambulo ka yira awla wore bina kay an wa kuna foni awla kuma bawye ka ben bitene ma février kalo kile folo samba fla muwa ani kelen aw bisimila kokura aw ka bamanaka kunafoni keneka amina munu kono kuma nyefo aw yi Seydina Sheikh Umaru Seydou Coulibaly El Faru duawudon nyema duawudon wa ambassadeur bi dugukolo sanfɛ ina fɔ an y'o ɲɛfɔ cogo min na an ka waati tɛmɛnenw na an karamɔgɔ ba ale ma kulonkɛ ni a bangebagaw ye o de ye hukumu kɔnɔna a y'a fɔ an nɔfɛ takuba ɲuman bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka i janto i bangebagaw la walasa i bɛ se ka diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na o de ye hukumu kɔnɔna an karamɔgɔ ba Sheikh Umaru Seydou Coulibaly san o san a bɛ ziyara belebele labɛn ka kɛrɛnkɛrɛn ni a bangebaga furuw ye ni o ye Bamuŋɔnɛ ani ba Seydou Coulibaly ye o kɔni ziyaraw baara ninnu donna ka bɛn janvier kalo tile 29 ma san 2021 ni ka a kuncɛ janvier kalo tile 31 ma san 2021 o baaraw hukumu kɔnɔna wajulukɛlaw tɛmɛnen kɔfɛ kuranɛkalaw tɛmɛnen kɔfɛ an yɛrɛ karamɔgɔ ka duba kɔnɔna b'a kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔna yɛrɛ kɔrɔ kunu sɔgɔmada revolution ikmatini tɔ ninnu ka fara kanuɲɔgɔnw caman kan u y'u kunda Sabalibugu kaburu don ka kɛnɛkɛnɛ na Bamuŋɔnɛ ni ale min dalen bɛ yen n'o ye Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ale yɛrɛ ye bangebaga ɲuman ye nin kɛnɛ in kɔnɔna kuranɛkalaw baara ninnu daminɛ ni o ye ni ka taa se revolution ikmatini bureau national olu fana ye u ka kɔrɔfɔw kɛ fo ka taa se karamɔgɔw caman minnu fana ma u ka nisɔndiyaw dogo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin ni ziyara in baara hukumu kɔnɔna ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na o jama sinagogo ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye Horaya TV tɔgɔ la wajulu kɛnɛ ɲɛnɛmayalen kɔfɛ Bako jikɔrɔnin ntolanci terrainba sanfɛ ani kuranɛkalan baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya duba kɔnɔna la ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni duwawukolo gɛlɛnw ye bɛɛ lajɛlen tun sigilen don ka don min ma kɔnɔ ni o ye ziyara yɛrɛ donba ye Sabalibugu ale kaburu donba kɔnɔna la o baara laadaw la tilenna ka kɛɲɛ ni dimanche janvier kalo tile 31 ye san 2021 o min bɛnna arajaba makɔnɔ tile 17 ma san 1442 baara minnu bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya ani u tun kɔlɔsilen don ikmadini islamiya dajuru samaba fɛ silamɛya misaliya tayɔrɔ ɲuman Bamuŋɔnɛ ka duwawuden ani ba Seydou den son excellence Elhaj Sheikh Umaru Seydou Coulibaly ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la kabini nɛgɛ kaɲa 7 ale waatiw sɔgɔmada yan fan fɛ silamɛ cɛmanw ani musomanw u bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲan sɔrɔ Sabalibugu ale kaburu don o ɲɛkun tilenna yɔrɔ min ni Faruku ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmaya sani maaw donni cɛ kaburu don o kɔnɔna la maaba caman ye wele jaabi diinɛ ɲɛmaaw la maratigilamaw la laadalamaw la fo ka taa se ikmadini islamiya jɛdenw ani kanuɲan gɛlɛnw olu ma baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛra ni ikmadini islamiya yɛrɛ karamɔgɔw ni an k'u ma almurshidinaw olu ka bilasiralikan sanumaw olu ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen tun sigilen don ka waati min makɔnɔ ani ka cɛ min makɔnɔ a n'a ka délégation ikmadini islamiya ɲɛmaaba ni o ye Faruku ye Ayatullahi Fidini a nara ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲa 10 ale waati olu kɔni ye Faruku bisimilalen kɔfɛ ni bonya ani karama ye ani a sɛnsɛnnen kɔfɛ ka taa sigi a sigiyɔrɔ la kumala caman olu tɛmɛna baaraw daminɛra fɔlɔ ni kuranɛkalanw ye ni o ye dalibama kumakan ye
o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Hikmadin Islamiya biro olu bɛɛ lajɛlen ka cidenw u y'u ka folikan ani u ka waliɲuman dɔn ka kɛ ka ɲɛsin Faruku ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hali bi diinɛ ɲɛmaa minnu tun bɛ yen olu si kɔni ma u ka nisɔndiya dogo ani duwawu kolo gɛlɛnw u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ. An bɛ Ala tanu ka kuma ne alimamiw ani karamɔgɔw bɛɛ ladaminen o don sabula nin ye laada ye. Sheikh Umaru a bɛ waajuru kɛnɛ minnu sigi an ka quartier la alhamdulilayi Ala y'a seere quartier bɛ taa di ne ma mɔgɔ min bɛ quartier di o de ye Muhamadu ye ale ye électricien ko o ko n'a bɛ Faruku ka tɔn in kun kan a bɛ taa quartier di ne ma. O ko alhamdulilayi an b'a fɔ ka sinaɲɔgɔn fana k'a fɔ o caman bɛ kɛ ni Ala sɔnna b'a lase ne ma wa siga t'a la silamɛya yɛrɛ ye nin de at-tuyuru bi ashkaliha munanjɛ ale bɛ tugu munanjɛ de kɔ tubani bɛ tugu tubani kɔ saga yɛrɛ bɛ tugu saga de kɔ misiw fana bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ o tuma anw silamɛw anw wajibikɛlaw anw kan ka tugu ɲɔgɔn kɔ de hali n'i ma wele n'i y'i karamɔgɔ ɲɔgɔn ye k'a bɛ ka Ala ta fɔ taa i ka t'i sigi a dɔ la i bɛ dɔɔnin dɔ sɔrɔ sabula mɔgɔ kelen t'a bɛɛ dɔn nka k'i yɛrɛ bonya i b'a sɔrɔ i bɛ bɛɛ kɔ tuma dɔ n'i ma jigin ka dɔ lamɛn i bɛ kalan k'a sɔrɔ hali i ma kitabu dayɛlɛ o tuma alhamdulilayi o bonya o y'an bɔ alikaramatullahi turabu bonya tɛ sigi karamɔgɔ bɛɛ ka foli de farala ɲɔgɔn kan k'a di k'a lase ni karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ ye o tuma an y'a daminɛ ni min ye komi ziyara de don ka Ala tanu k'a barikada baara min diɲɛ tɛ voyage ye ka lahara kɛ sabati yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ yan maa o maa i bɛ ɲɛnamaya la maa o maa bɛ ɲɛnamaya la diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ voyage de la so t'i bolo i ka so o de ka bon o de y'i halala ye o bɛ suma k'o bɛɛ i ma n'i y'a bila luwanse la i tɛ mɔgɔ sɔrɔ nka lahara de ye sabati yɔrɔ n'i taara kaburu kɔnɔ ka wo b'o la k'o communiquer i ka alijinɛso la Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye n'i kɛra kunnanko ye i ka kaburu ka wo b'o la k'o communiquer i ka jahanamaso la Ala k'an kisi a ma o tuma ko an bɛɛ bɛ sunɔgɔ de la an fɛn o fɛn filɛ ɲɛnamaya la sisan n'anw ɲɛnama don anw de bɛ sunɔgɔ la minnu salen don k'olu de bɛ ɲɛnamaya la sisan n'i fatura dɔrɔn i bɛ ɲɛnama o tuma o ziyara min ni an nana nin ye wajibi ye silamɛ kan ka nin kɛ wa nin bɛ kɛ silamɛ la maa o maa n'i sara n'i tɛ silamɛ ye nin tɛ k'i ye hali n'a kɛr'i ye a t'i sɔrɔ a bɛ kɛ silamɛ de ye ni kun min bɛ na Ala cɛ k'o man ɲi Ala b'o ta ka bɔ i bɛ taa alijinɛ na nka ni min ko nin man ka kɛ dun o tuma o jaabi bɛ e yɛrɛ kɛlɛ mun Ala k'an bɛɛ sababu Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an laban ye Ala k'o kɛ Alakira bonya kama an bɛ Faruku an b'a fo k'a furumusow fo k'a ka kalanden bɛɛ fo maa o maa bɛ a lamɛn hali yɔrɔ jan fɛ an ka barikada bɛ a bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a dɛmɛ an bonya Ala k'an n'a bonya Ala k'o kɛ Alakira bonya kama sɔli ala rasul. Nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛnen kɔfɛ waati dangile Mahamadul Mustafa Tiɲɛtaba Allahu subhanahu wa ta'ala ka ambassadeur dugukolo sanfɛ Seydina Sheikh Umar Seydou Kulibali a ye kuma ta Faruku ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la a ye muso wele kana yɛrɛmajigin ani furucɛla bato ma ni o ye ale ɲana bi caya dugukolo sanfɛ o kɔfɛ maaw sɔrɔla ka don kaburudo kɔnɔna la nɛgɛ kaɲa 12 waati ka taa ziyara baaraba ka taa o sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ Ala ka lahara sɔn sumaya ni musokɔrɔba sanuman in ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ye. O bɔlen kɔ an karamɔgɔba Elhaji Sheikh Umaru Seydou Kulibali El Faruku kunu kuranɛ kalanw tɛmɛnen kɔfɛ ka taa se Jamiyatu Hikmadini Bureau National olu ka kumaw kɔfɛ Seydina Sheikh Umaru Seydou Kulibali ale yɛrɛ kɔrɔfɔw ta a ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di ka ɲɛsin an balakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow bɛ se ka u janto cogo min na o furucɛw la walasa ale Faruku ɲɔgɔnna o bɛ se ka caya cogo min na dugukolo in sanfɛ ne ni aw an ka Faruku ka o kɔrɔfɔw lamɛn. Sani maaw kɔni ka don kaburudo kɔnɔna la ka se ka taa u jɔ ni musokɔrɔba sanuman in kunna Ala bi se a kɛ musokɔrɔba in ka kɛtaw kama ka hamiw dilan ani ka duwawu kɛ a ye kɛnɛ belebele o kɔni sigira da la kɛnɛ min ni a ɲɛnɛmayara ni wajulu ye Elhaji Sheikh Umar Seydou Kulibali fɛ Sabalibugu ale kaburudo yɛrɛ ɲɛkun kilenna ten coyi Faruku nalen kɔfɛ nɛgɛ kaɲa 10 ale waatiw la ani kumakɛla caman tɛmɛnen kɔfɛ minnu bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira ani ka duwawu kɛ Faruku ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a ye muso wele hali sisan
kana yɛrɛma jigi ma a ye muso wele kana sabali ma a ye muso wele kana furucɛla bato ma ni o de densɛbɛw bɛ caya dugukolo san ni ba y'i fa sutura baara banna ne y'o de fɔ muso ye i cɛ dɔ i ka sutura cɛ n'a ka fɛnw ye a gundo mara e yɛrɛ tɛ e ka sa dusukasi la ne bilahi i y'i denw labɛn ni min ko a b'u lebu a b'u hayibu a b'u tɛmɛ u da kan ala b'a jiri u la nin ba y'a fa sutura baw mu ko ne min filɛ ne bɛ kelen de fo a ka ko la ne maa ye n ta dɔn mangudu caman ba fɔra diɲɛ don o don ne bɛ kuran mɛn a ka ɲi a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ mɛ min bonyana an bolo a bɛɛ ye a y'i fa sutura a y'i fa sutura a kɛra i fa fɛ ala kama a y'i fa ka du dilan a kɛra i fa denw fɛ hali a yɛrɛ bɛ minnu bange wa jɔli fa ye jɔcogo ɲuman na k'a dɛmɛ a bɛ sa don min na ani fa ye yafa de deli ɲɔgɔn fɛ ni hinɛ ni ɲɛji ye o kɔfɛ juma sɔgɔmada ani bi ne bɛ nin de fo a ka kow la ni ko bɛɛ ye muso ka si ɲɛna ala bato la i ka wurudi i ka su i ka jaga nin bɛɛ ye ko ye mɛ i sɔnna ka jalaji min min i cɛ kama muru o de ye koba ye o de ye koba ye o de la nin sigi in na yan n bɛ hakɛto ɲinaw fɛ ne yɛrɛ ka sotigi n b'u fo n'o ye faruko musow ye u bɛɛ sigilen filɛ kɛnɛ kan ye n bɛ dugawu k'u ye u ye ne yɛrɛ sutura o kɛra an fɛ ala kama muru faruko kunsigi ma nɔgɔ diɲɛ jɛyarama o ka nɔgɔ n'a ye dɔɔnin parce que munna mɔrɔ cɛ min bɛ ne bolo kɛnɛ kan min b'i bolo sugu la a ka jugu ne nin ne b'o dɔn ne la e ye n ka denbaya b'o dɔn walahi mɔrɔ n'i m'a minɛ ni hakili a bɛ k'i ɲɛna est ce que hakili ma kulu wa ne ko hakili ma ɲi munna parce que ne ɲɛ bɛ fɛn nata la fɛn nata ye jumɛn ye ne ye kɛlɛ de tigɛ diɲɛ na maa si bɛ sigi nin sigiyɔrɔ in na k'i tora maa si bɛ sigi yan ko an kɛra i fɛ bilahi cɛw dɛsɛlen de bɛ sɔn n'o tɛ o t'i fɛ yan bari ma fa o la mɔgɔ kɛlɛyɔrɔ ye jumɛn ye jugu fɛ a fɔlɔ i yɛrɛ jogo kari ma fa bangebaaw tɛ o mɔgɔ bangebaa ka kɛta jugu i bɛ se ka lagosi n'a ye mɛ o tɛ nɔgɔ bilen i la parce que i bangebaa ye ɲumankɛ o ye jugumankɛ o y'o kungo de o foyi tɛ se ma Ibrahima fa tun bɛ boli so a fa tun ye boli feerela de mɛ o m'a bali ka kɛ ala teri ye ani ala ka kɛ mɔgɔ bangebaaw ka kɛta tuma dɔ la i bɛ lagosi n'a ye mɛ o tɛ se ka taa si bilen la jugu b'i ɲini yɔrɔ sɔrɔ a fɔlɔ i yɛrɛ jogo muru jogo dɔ ka sɔrɔ i la min b'i ka fanga ye ka di jugu ma a b'i malo ni min ye k'i lebu n'a ye walima ka se sɔrɔ a b'i détruire ni min ye muru mɔgɔ jogo y'i minɛ yɔrɔ ye ala kana juguman ye an na n'a juguman min yera an na ala k'an saniya ka bɔ ala k'o kɛ kira bonya kan sɔnna ala rasul ni jugu dɛsɛra i la yɛrɛ jogo la a b'a fɔ n b'a musow lajɛ n'a ye muso furu n ka muso dɔ sɔrɔ min b'a labila an ye min bɛ kɛ da ye ne ka don a fɛ k'a sɔrɔ muru jugu ka ɲini fɛn filanan ye ne cɛ la wa cɛngana 100 la 99 bɛɛ jugu y'u sɔrɔ muso juguw de nɔfɛ k'u détruire bilahi muru muso jugu ye diɲɛ jahanama ye ala ka cɛ bɛ kisi a ma ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna ala rasul
ngoni ne do abibli tama siraka ikatama titiliya muru itabi nola wa nala ma farika isigi ya tama ko bi fereke de do cheoche ya soro itache na wako muso tere jugu de ye muso jugu yi muso mi ma che famu ama che labato ameka che saboyi o de ye muso tere jugu ni o soro kaba moreka do la bana billahi parce que ni ya me bi chesiri ka baraki ke chesiri ki ga nyini go nyini o ka soro soro la benezu mene so mi ngene bile ka sokono em se ke kenema na choro wa ai abada kenema na ko bana ala ka ambe kisho muso tere jugu ma ala ko kala ya buleka kira cha choro maka sora ala rasul nu yini musola nu madu da soro ubi yini diuna ni ayere kishira ama jugo sora ala misika sama ama sora mina ama jugo sora musola ama muso kire kala bla ambi ina de do ka yibulu min bi che do ka yibulu min bi jugo ka min ji jugo de do ka yibulu min bi ka sira fo wanya no kera obikate mesra yi bulu ka seki dite tarima fa ona ne mi do nya yi wa nyame to o kama murma sebesre no desli ngaso fone ndesa ulo msumu nzera ku kamunyu ka sabati ka sigi oka onu bije jana makona ulo go ko njera no ya la kama me ka nyi no fe ukasabali ai faruku yara kamati denu kama munu burula ani munu mina bula mana shimi olu kasaka sigi faruku sigi yorola ukuna worole ngoro tale kasoro juguya teme oroti kuso bade beni labe de no fuye ne yara kamati ibi duwo ki yere de ala kana ne ka faru ko jugu o duwo ki yere ni kana ne jugu itache na so ite mi be dumo do iba ite mi be dumo do iba me moro je jara ma ko sano yo ala jeke adamene ne bi je mu borala munchena amwa mu nge kwa ndesera anyi mu la nyini kwa me seka wani ala sona ode du ni baga ba lu barkai fu kaburu tarima fa ne rete kan fa bi fe do kane kama ayo bana o la bana umur khairi o sinyidi umur kata pansika yani ne abara bana ne na so bara ukana kaila وما بنعمة ربك فحدث يا لا ينما منكيه محمد ولا كني كريم فا ولا آية منو واجوي كاكر بلاسرالي أو يري بور أكنا كشيطان سبي wajulu kene nunu bela jelen kun chelen ko fesa mausoro la ka du sabalbu kabru do konnala ka segata ala wili ka ala deli hamiu bela jelen bi se wuli ka boy chugo mina ni bawmu kone aka keta nyuma temene unye o tɛmɛnen kɔ an bɛ alɔdenya k'a fɔ bi anw ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen bɛna boli jamiya to ikimadini ka kibaruyaw kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnen la ziyara min ni a bɛ ban mɔnɛ ani ba sedu kulubali kɛrɛnkɛrɛn o ziyara ko programme an bɛna olu de yira aw la an ka bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan o bɔlen kɔ hali bi sigi ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ sabalibugu kaburu dungu da la an karamɔgɔba Elhaji Seku Umaru Seydou Kulubali ale n'a ka jamakulu sanima o y'u sɛnsɛn ni ka don kaburu don kɔnɔna na ka taa dugawu kalan belebele kɛ hali bi bamungɛnɛ ale ye kaburu kunna ne ale min dalen don sabalibugu kaburu don na ni ka fara alisilamɛ furow bɛɛ lajɛlen kan hali bi yen kɛnɛ kan Elhaji Seku Umaru Seydou Kulubali a ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen di ka ɲɛsin alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ne ni aw o juma sinayogo an ka ale ka ja sɔrɔlenw lajɛ ka kɛɲɛkɛni nɛgɛ kaɲa 12 ale waatiw ye wajulu kɛnɛ belebele ɲɛnɛmayalen kɔfɛ sabalibugu ale kaburudo da la silamɛw cɛw ani musow minnu bɛɛ lajɛlen nakun ye kelen ye u ye u sɛnsɛn k'a don sabalibugu ale kaburudo kɔnɔna la ka se ka taa ziyara baaraw latɛmɛ
i n'a fɔ a tun fɔra cogoya min na. Jateminɛ fɔlɔ baw mun kɔnɛ ka duwawuden ani ba Seyidu ka ŋaniya ɲuman Hikmadini Islamiya dajuru samaba ani silamɛya misaliya tayɔrɔ ɲuman Elhaji Sheikh Umar Seyidu Kulibali a y'a ka samara bɔ. A sinankolo ka fara délégation belebeleba kan a y'a taama k'a kunda Sabalibugu Bawumu Kone ale kaburu o kan. Faruku sele Bawumu Kone kaburu la waati min na a ye misaliya ɲuman yira maaw la tuguni ni o de ye k'a ka banfula ka o ta coyi ka bɔ a kunkolo la. O b'i bonya yira ani yɛrɛmajigin ka ɲɛsin a bamuso sanuman ma ani hali sisan a b'a yira bɛɛ lajɛlen na nafa valeri ani bonya min ni an kan ka o kɛ an bangebaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a musomaw. Bawumu Kone kaburu an jɔlen kɔfɛ waati min na Hikmadini Islamiya a ma ɲɛmaaba a ka misaliya tayɔrɔ ɲuman a ka guide spirituel Elhaji Sheikh Umar Seyidu Kulibali a ye maaw hakili lasigi k'a fɔ duwawu minnu bɛna kɛ yan a bɛɛ lajɛlen kɔni jaabilen don. Moro ka kanuɲɔgɔn hakili sigi n'a ye ko y'an fɛ nin ko in na a kana bila minɛnfila kɔnɔ. Sariya dɔnbaw ani sariya tigiw de bɛ kɛ ka nin ko in kɛ. Foyi ti y'a la min ti bɛn Ala ma, foyi ti y'a la min ti bɛn silamɛya ma. Parce que anw ka diinɛ faamu cogo la an ma deli ka min ye an b'a ɲɔgɔn mɛn n'an y'o ye dɔrɔn an hakili bɛ bana. A bɛ k'an ɲɛna nin bɛɛ tɛ silamɛya dɔ ye, nin tɛ Ala ko dɔ ye ka sɔrɔ e t'a dɔn Ala ko ni silamɛya yɛrɛ ye min. O tumana a y'a dɔn an ka baara ninnu sɛgɛsɛgɛlen don, a jateminɛlen don, an bɛ min na an b'a dɔn, an nana min na an b'a dɔn, wa an bɛ kɛ ka min ɲini an b'a dɔn, wa an kan ka min kɛ an b'an ka min kɛ an b'a bɛɛ dɔn. O de kɔfɛ an bɛ kɛ ka baara in kɛ. Foyi ti ɲami anw ka nin ko in kɔnɔ n'an ka jɛ yan n'an ka dɔnni an bɔra min kalama bi iznillah min ti bɛn Muhamadu ka diinɛ la o ti kɛ abada, o ti kɛ abada. O la an b'o hakili lasigi di bɛɛ ma ka kuma kuntala surunya. Ni y'an ye jɔyɔrɔ ba la, ni y'an ye sigi ba la, min bonya na hɔrɔma na a valeri an tɛ se k'a fɔ ka se a da la. Nka an bɛ wajulu kelen de ta yan dɔrɔn. Dugawu min bɛna don musokɔrɔba ye, dugawu min bɛna don an fɛ silamɛ su ye, Moro o tɛ. Anw yɛrɛ bɛ waju min sɔrɔ yan, o de ka bon. Mbadenw don dɔ la an bɛɛ bɛna kɛ tan de. Mbadenw don dɔ la an bɛɛ bɛna kɛ tan de. Don dɔ la an bɛɛ bɛna kɛ tan de. N'o donna an fɛ n'an sɔnna o ma, ala an bɛ yafa ɲɔgɔn ma, an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛ ɲɔgɔn kanu. Wa Moro an bɛ bɛn yɛrɛ, wa an bɛ sɔn don da kelen fɛ ni bɔ da kelen fɛ ma. Wa an b'an wasa ni silamɛya ye, a minɛli bɛna gɛlɛya cogo o cogo ko o de bɛ laban, sabu an bɛna laban dingɛ kɔnɔna in de la. N badenw a y'aw janto o yɔrɔ la, a kana sɔn an bɔlen kɔfɛ yan e bolo ka don fɛn dɔ la kun min ti bɛn Ala ma, e sɛgɛn ye fɛn dɔ la kun Ala tɛ min fɛ, e bolo ka ye fɛn dɔ la min man di Ala ye. Nin bɛɛ kɔfɛ i ka ye o la o tɛ kunnaja ye dɛ. Kira ko saya ma se ka maa min waju foyi tina diɲɛ kɔnɔ min bɛ se k'e wajubilen. O la ziyara in Ala k'a k'an bɛɛ ma waju ye, k'an bɛɛ ma limaniya ye, k'an bɛɛ ma Ala ɲɛsiranya sabatilen y'an dusukun na. Ala k'o k'an ye Ala ya bonya kama, kira jatɔrɔma kama, sɔli ala rasuli. O la an bɛna dugawu kɛ. Dugawu in an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a minɛ ziyara in daminɛ na ka n'a bila nin jɔyɔrɔ in na ka taa bila wulada in na misiri kɔnɔ kuncɛli la. Fɛn o fɛn bɛna k'a kɔnɔ anw y'a bɛɛ ŋaniya. Ala k'a bɛɛ kɛ hinɛ ni yafa ani bonya ni sarafu ani jidi ni kɔrɔta ani valeur ba ye. Ala kɛra Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallama
ana somɔgɔ sanumanw ana ka sahaba ɲumanw ani an fa adama ni an ba hawaw ani kira tɛmɛnen ni nabi ɲuman tɛmɛnen bɛɛ ye ani k'a kɛ hinɛ ni yafa ɲini ye silamɛ su bɛɛ ye k'a minɛ an fa adamu na alayhi salam fo silamɛ laban min sara sisan ala ka nin kɛ hinɛ ani yafa ye a bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka musokɔrɔba yɛrɛ Bamu Kɔnɛ n'an ka cɛkɔrɔba Basiru Kulibali ala k'a kɛ hinɛ ani yafa ye u ye ni ala sɔnna ni ne ye baara in ŋaniya ye an y'a dabɔ min kama o kɔfɛ an min mana ye e yɛrɛ la sa diɲɛ ani lahara i b'o fɛnɛ jira ala la a kɔnɔ n y'a fɔ cogo min hali ni m'a jira ala b'a dilan kuma tɛ n'i y'a jira. hali bi bɛɛ lajɛlen jɔlen kaburu sanfɛ faruku ka kɔrɔfɔw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen maaw sɔlila Mustafa ka kisi ani nɛɛma bi a ye kuranɛw kalanna cɛn caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la suratul el-ikilasi o kalanna hamiw ani jɔrɔlankow olu bɛɛ lajɛlen yirala daliba ma la o kɔfɛ Elhaj Sheikh Umar Seyidu Kulibali a ye duwawuba kalan ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 13 waatiw ye nin baara belebele kɔni kun cɛra hali bi ni duwawukolo gɛlɛw ani kanbɛda ye ɲɔgɔn ye an ka ɲa sɔrɔ misiri ba kɔnɔ cogo min ka se ka na ziyara baara tɔw bɛɛ lajɛlen kun cɛ an bɛ duwawu de kɛ ni musokɔrɔba sanuman in ala ka hinɛ a la. Anw bɛ duwawu de kɛ hali bi ala ka hinɛ Bamu Kɔnɛ ani Basiru Kulibali la ni ka fara alisilamɛ fure bɛɛ lajɛlen kan o de fana bɛ anw sɛnsɛn ni ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinɔgɔ ale sera ka jamu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi tɛnɛma février kalo tile fɔlɔ san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. Birmani jamana kɔnɔna la finitigilakaw ye kuma galontigiya kuma min ni a tun yirala k'a fɔ a bi ŋunuŋunukaw la ko u bena fanga jaso kɛ nin waati in na Armeni ale maramusoba la ni o ye Aung San Suu Kyi ye ale ye Birmani prezanti a bi fɔ ten o de ye muso ye kalafili baaraw kɛlen kɔfɛ jateminɛ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga foyi kɔni tɛ min na ko yuruguyurugu caman o kɛra a senfɛ min kɛra novembre kalo tɛmɛnen a bi tali kɛ wasaden kalafiliw olu baaraw olu kɔni na o n'a ma ɲa k'a fɔ yuruguyurugu kɛra finitigilakaw du jɔda ka bon kosɛbɛ fɛn min ye Birmani ale kalafili kow la ŋunuŋunukanw tun be k'a fɔ u be fɛ ka fanga jaso nka u ka kɔmandan ba a bi finitigilakaw ko fɔ General Min Aung Hlaing ale kɔni y'a yira k'a fɔ o kuma min filɛ o ti cɛn ye u tun y'a yira k'a fɔ u bina sariya sunba ka o bɔ yen a yirala k'a fɔ fɛnɛ o kuma kɔni ti cɛn ye Birmani finitigilakaw yɛrɛ be wele ko Tatmadaw o ye tɔgɔ ye Birmani kan na minnu y'a yira k'a fɔ u bina jamana sariya sunba la bato wa u bina fɛlɛ bɛɛ sigi sen kan cogo min kalafili jaabi labanw olu bi si bɔ bonya ani karama kɔnɔna la jamanaden caman kɔni tun bɔra ka nisɔngoya yira ni ye Armeni kɛlɛkɛcɛw ta k'a lajɛ bi o kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ don Peloton Ligue nationale pour la démocratie LND ni a ma ɲɛma ye Aung San Suu Kyi ye jamana ɲɛma o ka fɛlɛtɔn ko u kɔni ye yuruguyurugu caman kɛ Armeni ale kiiri tigilamaw ani fo ka taa se kalafili kulusoba maaw ma wulikajɔ ani cɛsiriw kɔni bi senna ni waati in na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ san 1988 Armeni a sariya sunba o kɔni yɛlɛmara a sabu kɛ finitigilakaw kɔni tun ye fanga jaso dɔ kɔni kɛ finitigilakaw y'a yira k'a fɔ maa minnu be ni olu kɔni bolo bɔra u ka kalafili la k'a sabu kɛ kalafili yurugu la ko o bi taa jɔ maa 10,000,000 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la fɛlɛ de kan ka kɛ sisan sa ka se ka gafew ka olu laraw ye k'u sɛgɛsɛgɛ cogoya min na mankan bi se da ka bɔ Armeni ale jamana kɔnɔna la. Politikiko kɛlɛ o be Itali jamana kɔnɔna la ni waati in na wa ɲa sama o kɔni ɲɔ ɲɛlen don hali bi fɛlɛtɔnw olu ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔw olu bi senna a ma dogo diɲɛma la k'a fɔ Giuseppe Conte ale y'a ka baara bila zɛbɛ a n'a ka gouvernement ta di jamana ɲɛma Sergio Mattarella ale ma dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔni kɔnɔna la ka sabu kɛ wasaden caman tun ti ale bolo wasaden bulon kɔnɔna la bilen o ɲa zama o kɔni
bi sina ali bini waati kofɔlen kɔni la ko bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min fɛ fɛlɛtɔ min be ni o ye parti Italia Viva ye an ka ma ko IV ni a ɲɛmaa ye Matteo Renzi ye ale de y'a yira k'a fɔ a ti jɛyɔrɔ bilen k'a sɔrɔ olu fɛlɛtɔn saba de tun farala ɲɔgɔn kan ka se ka Giuseppe Conte ka ale dɛmɛ ministre ɲɛmaa kura fɛlɛtɔn fila o ye parti démocrate PD maaw ye ka taa se mouvement 5 étoiles ni o ye M5S maaw olu kɔni ye juru kun gɛlɛyalen ka sabu kɛ jamana sɔrɔ ani a kɛnɛyako ye Matteo Renzi ka fɛlɛtɔn Italia Viva olu kɔni ye daminɛ ka fiɲɛ kɛ u yɛlɛzo ye n'a ma ɲa k'a fɔ jɛ ma ɲɛ bilen wasadenw tilara fɛn min ye Giuseppe Conte jɔyɔrɔba tun ti ale bolo wasadenbulu kɔnɔna la a bi wajibiya ale kan ka baara ka o bila nka an bɛ waati min kɔni na iko sisan fɛn min ye parti démocrate PD maaw ka kuma la sela ni o ye Nicola Zingaretti ye ale y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i jɔda dafa cogoya min na wasadenbulu kura ka taa se hali sisan gouvernement kura bi se sigi cogoya min na kuma laban kɔni ye min ye jateminɛkɛlaw b'a la k'a yira k'a fɔ gouvernement kura min bɛna sigi a bɛna sigi ni fɛlɛtɔn kɔrɔ kelen ninnu olu ka tɛgɛdi ɲama de ye wa u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye ka fɛlɛ kɛ Itali sɔrɔ o bi se yakubaya cogoya min na ani hali sisan kɛnɛyako darura min bɛ diɲɛ kɔnɔna la Itali bi se fura sɔrɔ a ta la cogoya min na. Faransi jamana kɔnɔna la jamanadenw kɔni bɔra ka nisɔgoya taama kɛ ka ɲɛsin sariya sen kura ma jamana faamaw bi fɛ ka sariya sen kura min ta n'an kama ko loi sécurité globale sariya sen do min bɛ ba polisilakaw ani finitigilakaw lakana kosɛbɛ kosɛbɛ ka sabu kɛ sariya sen in b'a yira k'a fɔ ni ba polisilakaw bi u ka baara la a ti bɛ maa ye k'u filime ka sabu kɛ an b'a ye polisilakaw filimelen bi kɛ bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ waati bɛɛ taamakɛlaw de y'a yira k'a fɔ o ye sariya sen ye sariya sen min ni o ti bɛn maa caman olu kɔni bɔra Faransi dugu caman o kɔnɔna la ka se ka taama kɛ fɛn min ye minisiri ye min ɲɛsin bɛ kɔnɔnakow ɲɛnɛbɔ ma ale y'a yira k'a fɔ maa 32 olu de bɔra ka wele jaabi o dun ye jateda min ni o dɔgɔyara ka tɛmɛ tɔw kan Paris Faransi faaba kɔnɔna la maa 5000 olu de taamara nka taama labanw na u ni finitigilakaw sera ɲama o kɛra ko ye ko min fana ni o kɔni man ɲɛ an bi waati min na iko bi ni nisɔgoya taamakɛla ninnu kɔni bi taama la a bi waati nin bɔ fo marisi kalo nata u y'a yira k'a fɔ u bina to sen na jɛkulu dɔ sigila jɛkulu min n'an k'a ma stop loi sécurité globale o jɛkulu min b'a yira k'a fɔ ka loi sécurité globale ko min filɛ nin ye k'a jɔ a lajɛra wa a baara sigira sen kan fɛn min ye lafasali tɔnw fɛ kunnafoni dilaw ka sira kan ka taa se hali bi buna adamadenya hakɛw lafasali sira tɔnw olu kan bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na fɛlɛ ni dabaliw olu bɛna sigi sen kan cogo min ka wulikajɔ baw ka olu boloda cogoya min na loi de sécurité globale a kana se ka don Faransi a ɲɛmaw fɛ. Ka sabu kɛ jamana yɛrɛ lahalaya ye Ghana jamana kɔnɔna la kɛnyɛrɛye lakɔliso 222 olu bɛɛ lajɛlen kɔni datuguna a kɛra sababu ye lakɔliden 40,000 ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila sigi la ani lakɔli karamɔgɔ 300,400 ani 96 ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni baarantanya a kɔni ko kɛra kɔlɔlɔ belebele ye Ghana ale jamana kɔni kɔnɔna la ni Ghana jamana ta k'a lajɛ 100 sara la b'a ye k'a fɔ kɛnyɛrɛ ye jɔda ka bon kosɛbɛ 100 sara la olu bɛ lakɔliden 49 de kala a tɔw sa i b'a ye k'a fɔ u bɛ faso o yɛrɛ kɔni ka mara o kɔni kɔnɔna la maa dɔ ye min tɔgɔ ko Emmanuel Aduru Darko a si bɛ taa jɔ san 60 ani san 8 na ale kɔni y'a yira k'a fɔ siga foyi kɔni tɛ min na nin bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye ale ye maa ye maa min ni a ka lakɔliso dɔ bɛ Akara dɔ bɛ Centre ani dɔ fana bɛ Bono
ninnu bɛɛ ye Ghana ale kɔni marabolo dɔw kɔni ye. Ni Ghana jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛna kɛ gɛlɛyaba ani jɔrɔlakoba ye dɔw bolo ka sabu kɛ jamana ka lakɔliso foyi tɛ olu ka marabolo olu kɔni kɔnɔna la. Kɛnyɛrɛyew de b'a la ka lakɔlidenw ka olu kɔni kalan o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na. Ni foyi ma kɛ ani ni foyi kɔni ma yɛlɛma dɔgɔkun nataw kɔni kɔnɔna la Ghana kalanko denmisɛnw u kɔni bɛna mɛn u sigilen wa a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye denmisɛnw olu ka siniɲɛsigi ye. An balima TV hɔrɔn lajɛbagaw o de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na. An bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka madon da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ bɛn ani kelenya ani basigi ni ko to ɲɔgɔn tara ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. Anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sheikh Umaru Seydou Kulubali El Faroukou ye sijan ani kɛnɛya labanko ɲuman o bɛ Masa Rahamani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ a la min bɛna a jɔyɔrɔ ta diinɛ in baarali hukumu kɔnɔna na. Hali bi an bɛ Ala dɔnya k'a fɔ Ala ka hinɛ Bamunkɔnɛ ani Ba Seydou Kulubali la ni ka fara a silamɛ fure bɛɛ lajɛlen ka san wɛrɛ ziyara Ala ka a don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la Ala ka kɛ jurumu yafa ye anw bɛɛ lajɛlen ma. O bɔlen kɔ anw bɛ Ala dɔnya k'a fɔ Jamiyatu Hikmadini muso denmisɛnninw n'o ye a jeune fu ye olu fana ka anniversaire u bɛ ka i sɛnsɛn ka gɛrɛ min kan ka bɛn février kalo tile 13 nata in ma san 2021 o de ye senfɛ Jamiyatu Hikmadini jeune fu Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o kɛlen bɛ ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka nin donba in ɲɛnama ɲɔgɔn fɛ cogoya min na. Hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka février kalo tile 13 nata in yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ka kɛnɛ in daminɛ hɛrɛ la ni ka a kun cɛ hɛrɛ la. O de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tɛnɛ ma février kalo tile fɔlɔ san 2021 sini ni waati kelen na aw ne Ba Seydou Kulubali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Masa Rahamani sɔnna.